Bishwina ye anga kunafoni telemo ale kene mi ye babu ye ama damna ni Mali ale ni Algérie falai bi tlegaina Mali gouvernement ale ye communiqué boka bi France la fanga gouvernement ko ka da bela jele tloka Mali ni Algérie uluka bolo di nyoma kura ali hukumu konnana mi ye Mali ye ale jamana ye ayamaria saka yira ka fɔ ko fɛnma dɔ be ko olu bɛna sigi senga Mali la sigide min kan ka taa Algérie kaw fɛ n'o ye an ka ambassadeur ye ni ale kan ka sigi Algérie dugu kɔnɔna na ko ale bɛna sigi don nataw kɔnɔna na min ye pankuru sira fana ye Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ pankuru sira o bɛna dayɛlɛ pankuru minnu don jamanadenw bɛ taa ni min na sɔrɔdasiw bɛ baara kɛ mun na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an ka sankolo ka baara kɛ o la Mali a kɔni ye nin pataki in kɛ sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa o y'an ka mara kamabɔli minisiri ye ni ale fanga ka kuma lasela ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ale de sɛbɛn fasiri n'Ala sɔnna ma sini an na ji da nin ko in sɛnɛ nka sabula min ye Mali ni Algérie ka nin bolodi ɲɔgɔnma kura in a bɛna sinsin mun kan a laɲini ye mun ye hakilinaba minnu bɛ a la an na olu fɛsɛfɛsɛ aw ye sini ni Ala n'a kira sɔnna ma babu ye an sɔrɔ yan ne sabula an y'a de k'a fɔ nin waati laban in na min ye ANEFIS ye kɛlɛ kun gannen n'o ye kosɛbɛ kunu ni kuna sini ko bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ ko waleya minnu kɛra ANEFIS kɔnɔna na min ye bamanjɔlen ɲɔgɔnwale kɛbaw ye olu kɔni nana jan da an ka mɔbili dɔw de ɲɛ minɛn minnu n'olu kun kan ka taa di an ka kɛlɛkɛcɛw ma ANEFIS dugu yɛrɛ kɔnɔna na a nana ye k'a fɔ sa wulikajɔ in senfɛ kunun ko tile kɔnɔ kabini nɛgɛ kanɲɛ 9 ta kɛra masara an ka sɔ la min ye an ka cɛden ninnu ɲɛ o wulikajɔ kɛlɛ taara b'a fɔ heure 3 o kɔfɛ min ye mɔbili ninnu ye u ye sira sɔrɔ tuguni ka taa sira fana fɛ tuguni babu ale taara gɛlɛya jan wɛrɛ tilara ka taa da tuguni fo ka taa se fitirimagɛn waati ma sa min ye mɔbili ninnu bɛɛ lajɛlen sira ka don ANEFIS dugu kɔnɔna na wulikajɔ in de senfɛ min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye u n'u dɛmɛbagaw n'o ye Irisilakaw ye ka taa fara jɛkulu tɔw kan sa u y'a yira sa ko min ye Iyad Agali ye ale jogina o wulikajɔ in de senfɛ bi yɛrɛ tile kɔnɔ Iyad Masurunamaw a maa minnu bɛ yen n'olu b'a dɔn kosɛbɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko a jogina kamankun na wa a bɛ ka furakɛ nin waati in na Algérikaw olu fɛ yen min ye ANEFIS kɛlɛ ye ale senfɛ sa kimɛli caman kɔni sigira sen kan ni jateminɛw caman kɛra n'i ye kɛlɛ in ta k'a lajɛ a daminɛna kabini sibiri tɛmɛnen k'a ta sibiri la ka na se bi tile yɛrɛ kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye bamanjɔlen ɲɔgɔnwale kɔni 2000 ɲɔgɔn ko Irisilakaw ka bataki la o de tora ko in senfɛ mɔbili min b'u bolo n'o o ye pick-up ye o ɲɔgɔnna kɔni 300 ɲɔgɔn ko o tora ko in senfɛ blende n'o ye mɔbili blendew ye o 10 tora la mɔbili minnu bɛ sa no olu ni kanon tun b'u la a b'a fɔ ma ko ZU 23 o min ye o ɲɔgɔnna 20 o tora a la mortier o 21 wulikajɔ in a kɛra maa minnu fɛ sa n'o ye bamanjɔlen ɲɔgɔnwale kɛbaw ye n'o ye sini maaw ye u ni FLA u ka maaba caman tora a la Iyad Agali ale yɛrɛ jogina wulikajɔ ninnu senfɛ i n'a fɔ fasirilen don cogo min na Irisilakaw olu ka bɔlɔlɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen kan u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan FLA maaw ka maa ɲɛmaa filanan n'o ye Barak Akili ye ale tora ko in na min ye Iyad yɛrɛ ka baradura ye n'o ye Abdramane Zara ye ale fana fatura ko in senfɛ Bilal Aksherif ka danga n'o ye Itere Agbabo ye o fana fatura ko in senfɛ min ye Bilal Aksherif a ka kɔlɔsilikɛba n'o y'a ka garde corps o fana fara waleya in ale senfɛ Algabas Ag Intala ale ka tɔn secrétaire général n'o ye Abachar Gata ye o fana fara wulikajɔ in senfɛ ka fara u ka maa caman kan kɛlɛ a tiɲɛ kojugu fɛ sa 5 kɔni donnen don fiɲɛna sa ka Mali yɛrɛ bila pewu k'u kunda Algérie kan muso minnu bɛ yen n'olu bɛ wulikajɔ kɛ Tamarasɛtikaw fɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko u kɔni mago bɛ joli la kɛlɛkɛcɛw caman o joginen bɛ u bolo o la bisa min ye Jean Élisée Daw ye
ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri mun kɛra a n'a dɛmɛbagaw n'o ye rusilakaw ye ko bi tile kɔnɔna ale ni kununko ta u ye jaabiba minnu sɔrɔ a la o de ye nin ye ANEFIS ale kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛ boloda duguma ani sanfɛ min ye wulikajɔ in senfɛ sa u kun ka taa ni minɛnw ye minɛn minnu ni jan dɔw dara olu ɲɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen GNIM ni FLA maaw k'olu caman baden fa o wulikajɔ in senfɛ a yirala se k'a fɔ ko min ye pankuru kɔni ye ale ni dugumacɛ olu ka baara fanga bonyana kosɛbɛ an n'o y'a sɔrɔ min ye bamajɛjɛkulu ye olu kɔni drone kamikaze kun bɛ u bolo tile fila yanni nin wulikajɔ in cɛ sa o y'a sɔrɔ armée kɔni ye ANEFIS Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu fa o fan tun bɛ ni bamajɛkulu ni ka wale kɛlɛ kɔnɔ k'u dili don o yɔrɔ la k'o bɛɛ lajɛlen kari ka bɔ yen yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Jean Élisée Daougo Sako sanfɛ ani duguma baara mun kɛra bi o bɛ taa se gosili 15 ma ni pankuru ye ANEFIS b'o la Tabarachat b'o la Gao marabolo la ka taa se Kulebakaw fɛ yen ale ni Sewarekaw fɛ yen mobili 12 n'o ye kɛlɛkɛ mobili ye o tiɲɛna nin ko in senfɛ bamajɛkulu ni ka wale kaba maa minnu tora la sa a bɛ se maa 100 ɲɔgɔnna ma chef d'état-major a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wolomasiri tabaw ka fo ka nin baara kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni cɛsiri nin tile laban in kɔnɔna na ANEFIS n'a lamini na ani Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ baara ko a bɛna na to sen na fala n'an bɔra ANEFIS an bɛna Bamakɔ an bɛ taa Dar Salam kiiri tɔgɔla kɛnɛ min bɛ sigi finitigilakaw olu tɔgɔla olu kun ka kiiri n'o ye chambre criminelle a baaraw daminɛna min ye kunungo ye sa kalo tile 9 kiiri kelen tun bɛ u bolo kiiri min tun b'u bolo sa o bɛ tali kɛ maa la maa min ni a yirala sa k'a fɔ ko olu kɔni olu tun b'a fɛ ka fanga yɛrɛ de jaso u ka sɔnalidonbagaw tun bɛ yen dugudenw tun bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sariya yɛrɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye chambre criminelle in kɔni ye sa bataki 3 de b'u bolo 3 la kelen kɔni u y'o kiiri kɛ k'a ban kunungo u ye 2nan de ta sa n'o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu b'a fɛ ka dankari jamana yɛrɛ la u y'a yira sa ko maa minnu kɔni tun b'a la o ye maa 4 ye lieutenant colonel kelen génie kɔnɔna na min ye capitaine d'armée de terre kelen sergent 2 olu b'a la ka bɔ armée de terre la babu kɔni k'olu kɛlen kɔfɛ fan bɛɛ lajɛlen lamɛnnen a yirala se k'a fɔ ko maa ninnu ko k'aw bila u si kaso la ko sabula sariya minnu bɛ bi bi na o tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la waleya dɔw ka kɛ sariya kura minnu sigira sen kan a siginiden 112nan 121 min ye ngɔri 5 ye 231 ngɔri 1 232 ngɔri 2 o bɛɛ lajɛlen sa min ye procureur ye ale ka laseliw kɔnɔna na a ye nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min Mariama Masinange n'a bɛ Jalolakaw ka sigi la ale de ye kiiri procureur ye a ko ko tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kan ka tɔbɔtɔ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kan ka sigi sen kan nka min ye sariyaw ye olu labatoli sira fana fɛ maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka dankari jamana na o ko tɛ se ka nɔgɔya tan cogo la a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u bɛ fa o fa baara kɛcogo ɲuman faso kanuni ani danaya min dalen don ɲɛmaaw kan u k'o bato u yɛrɛ ka sariyaw bɛ mun fɔ u k'o bato sabula sariya fana ni i nɔ minɛna olu kan ka baara kɛ cogo min na kiiri ko ta nasira fɛ k'o tɛna dogo maa la fala in n'ala sɔnna a ma nin kiiri kelen in kɛnɛ kan min ye jamana marabaa kɔrɔ dɔw olu fana ka kiiri bɛna kɛ o bɛna k'a sɛbɛn sabanan ye o kan ka kɛ nin kalo in tile 14 n'ala n'a kira sɔnna a ma maa 5 de tɔgɔ bɛ o la olu fana ye jɛri kɛ sa ka bin ye bɛnbɛnbɛn kɛ yaasa fanga bɛ se k'a dafiri cogo min o kiiri fana o kan ka kɛ ni ala sɔnna a ma kalo in tile 14 Dar Salam min ye u ka kiiriso kɔnɔna n'o ye wolomasiri tabaw ka kiiriso ye baki banna fala ye baki a jaabi bɔra a yirala sa k'a fɔ ko bi min ye baki jaabi bɔlen ye a yira sa k'a fɔ ko min ye 100 sarada la sa 34 buruburu 23 o de y'a sɔrɔ sango ta kun ye 27 buruburu 40 ale ni 8 ye ɲinan ta cayara n'o ye denmisɛnnin 146 206 o de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dan in na u kun tilalen don yɔrɔ caman ni ɲɔgɔn cɛ fala n'o y'a sɔrɔ san o san a fɔ ko mɔgɔ min bɛ bɛɛ lajɛlen na n'u ka moyen ka ca ni bɛɛ ta ye ɲinan musolakaw semaya la dɛ fala ye zen maa min ye bɛɛ lajɛlen da n'a ka kuru kɛra 18 buruburu 18 ye ale yɛrɛ tɛ Bamakɔ yan ka fɔ Gundam kamalennin nin don ni Gundam ni de bɛɛ da fala ye a fɔ masa ko bac général la ale kɔni a tɔgɔ ye ko Ibrahim Badu ale yɛrɛ kɔni ale de bɛɛ da u y'a yira sa k'a fɔ Gundam lycée a bɛ o de la maa min kɛra bac technique n'o ye bɛɛ da bac technique la sa o ye Alhaji Mamadi Sako ale ka kuru kɛra 16 buruburu 6 ye ale fana ye bɛɛ da bac min bɛ sa n'o ye bololabaara bac ye n'o ye bac professionnel ye fala ye
maa min ye bɛɛ da o ye dɔngɔnɔ ye han agrément dolo ale ka kuru o kɛra 11 buruburu 46 ye n'i ye baki yɛrɛ ta k'a lajɛ fala ye ni san laban in na sa i b'a ye k'a fɔ ko san 2017 min ye baki ye kɛmɛ sarada la maa minnu ye a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na o tun ye buruburu o tun ye 32 ye min dar'o kan n'o o kɛra san 2018 o tun ye 28 ye o bɔlen kɔ sa maa min y'a sɔrɔ kɛmɛ sarada la o tɛna kɛ 25 ye min ye san 2020 ta la sa o kɛra 21 ye min kɛra o kɔfɛ n'o ye san 2021 ye o kɛra 29 ye san 2022 o kɛra 20 ye min ye san 2023 o kɛra 25 ye min ye san 2024 o kɛra 27 ye san o ta san 2025 o fana kɛra 27 ye ɲinan ta o kɛra 34 ye kɛmɛ sarada la denmisɛnnin min ye baki sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ sa minnu y'a sɔrɔ halisa ala ka taa ɲɛ d'u ma minnu m'a sɔrɔ u ka wuli k'u cɛ siri sa wɛrɛ baki bɛ kɛ tuguni fala ye u k'u jija yaasa cogoya min na u bɛ se ka baki sɔrɔ ka se ka taa sanayɛlɛ kalanso la n'o ye université wari baden de tonnen don ye n'i sera ye ale tɔrɔmɔɲɔgɔn ka ca kosɛbɛ wa a ka fisa kalanden yɛrɛ fana ma a ka fisa somɔgɔw fana ma fala ye wolomasiri tama ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na min ye sitɛrini min donna zen a ɲɔgɔnna ma deli ka don an ka jamana kɔnɔ 901 o de donna fajirima gɛn na fala ye sitɛrini bɛɛ lajɛlen bɔra kɔdiwarikaw fɛ yen i b'a kalama k'a fɔ min ye kɔdiwari an ka maaw kun taara yen ka taa ɲinini kɛ ka faamuyali kɛ o la sa armée maaw olu kɔni y'u fasaja kaki ani chauffeur ka taa fara min ye finitigilakaw ka Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan sa min ye taji kɔni ye zen k'u bɛna nin caman bila ka taa marabolo la han nin caman taatɔ don marabolo la fala ye komi anw bɛ k'an dugu dɛgɛ la yan sa ka ca Bamakɔ yan marabolo nin na bila ka taa olu la o hukumu kɔnɔna na fala ye DGCC mɔgɔw y'a yira sa ko kabini kalo in tile 2 u bɛ wulikajɔ la Gawo yɛrɛ kɔnɔna na Gawo station taji b'u kɔnɔ wa taji t'u kɔnɔ de u bannen don k'u feere wa ma sɔn k'u feere de u bɛ k'o baaraw kɛ wa taji fana a fana taalitɔ don Gawokaw fana fɛ yen u ka hakɛ ye min ye o bɛ se ka d'u ma cogo min nka yan'o cɛ DGCC bɛ ka lakɔlɔsili kɛ Gawo ale station bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa minnu b'a la ko taji b'u bolo n'a t'u bolo nɛgɛ min sɔɔritɔ filɛ nin ye fala ye u kun kan ka nin ɲɔgɔn ko kɛ Bamakɔ yɛrɛ fana u kan ka nin ɲɔgɔn ko kɛ Bamakɔ yan fana n'an bɔra Gawokaw fɛ yen an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Tumutukaw fɛ yen Tumutu sanayɛlɛ kalanso n'o ye université ye k'ale kan ka dayɛlɛ ɲinan fala ye université dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa ministre bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale ye maa bila ka taa Tumutukaw fɛ u bisimilara maa min fɛ sa o kɛra gouverneur ye Tumutu maa ma falenw ni dugutigiw ni kabilatigiw ka taa fara maire ni a ka baarakɛlaw kan u ye kumaw ta ɲɔgɔn da baara bɛ se ka kɛ cogo min université yɛrɛ kan ka sigi sen kan cogo min joona i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a laɲini cogo min na u taar'o dantigɛli baaraw kɛ ko don nataw la jaabi na di conseil des ministres la a baara tɔ bɛna kɛ cogo min na tajiko gɛlɛya nin waati in na ale kɛlen don ka min ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Nyoro Sahel ale ni an sɔngɔkaw ma fala ye balo n'o ye malo ye o sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula 50 kilo n'o ye kilo 50 ye malo la a fɔ ma sa ko biriziri o nari yɛrɛ sɔrɔ 4000 na k'a sɔrɔ a ma mɛn yɛrɛ kosɛbɛ min ye malo in ye o tun bɛ 3000 ani 400 o ɲɔgɔnko la ko dɔ farala kan o y'a yira sa k'a fɔ ko taji sɔrɔbaliya dɛ o de bɛ ka na ni nin bɛɛ sabula juraw fana b'a fɔ k'u bɛ taa gɛlɛya la ka na n'a ye gɛlɛya la an sɔngɔ fana min ye nin waati fana na sa kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya ni min ye tajiko gɛlɛya ye fala ye o ye dɔ fara balo sɔngɔ ka yen fana bibi na sa olu tun bɛ essence litiri o tun ye 300 ani dɔrɔmɛ 40 ye bi o taara yɛrɛ sɔrɔ 500 la wa a yɛrɛ tɛ sɔrɔ fana gasoil ale kɛlen don 460 ani 60 ye wa maaw tɛ o fana sɔrɔ kuma bɛɛ f'i ka wuli k'i jɔ k'i cɛ siri Yorosokaw fɛ olu ko balo kɔni basigilen don nin waati in na samiya daminɛna min ye sumankuraw ma bɔ kɔrɔlenw tɔ man ca bɔrɔ kɔnɔna na o la sa an b'a fɔ malo kaba bɔrɔ kelen o bɛ bɛn yen olu ma bi n'o ye kilo 100 ye kilo 100 bɛ bɛn 7,000 ani 770 ma min ye dɔw yɛrɛ ko dɔw fana b'a feere 2,000 ani 800 kenige fala ye o ye 7,000 ye o bɔrɔ 100 kilo bɔrɔ min ye saɲɔ ye sa o kɔni o taara yɛrɛ sɔrɔ sa 7,000 ani 500 la ko ni sɔngɔ ninnu kɔni ka fisa nin waati in na kosɛbɛ sabula ni min ye samiya daminɛ in ye
baloko ale ka gɛlɛ kosɛbɛ nka an sɔngɔkaw yorosokaw fɛ yen u ko nin sɔngɔ ninnu ka fisa sabula ni nin ye 100 kilo sɔngɔ ye a tɔ a bɛ fɔ maaw la nka caman de bɛ yen bi olu bɛ ka taa ni san nka min ye bolimafɛnko fana ye o fana kɛlen don ka gɛlɛya ye kosɛbɛ. denmisɛnnin minnu bɛ bange tumutu marabolo la yaasa u tɔgɔ ka se ka sɛbɛn ka wolosɛbɛn d'u ma kɛmɛ kɛmɛ sarada la k'u bɛ ka 20 de ɲini yaasa denmisɛnw olu ka wolosɛbɛnko bɛ se ka sigi sen kan cogo min hakilina in bɔra UNICEF yɔrɔ ale ni tumutukaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa yanni san ka kun cɛ kɛmɛ kɛmɛ sarada la denmisɛn 20 olu tɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn cogo min na u ka wolosɛbɛn bɛ se ka sigi sen kan ko baara in kɛ kun ye min ye denmisɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛna bange nin waati n'o bɛ mɔɲi nin waati in na olu kɔni ka se ka bange ni sɛbɛn o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. sangaw fɛ yen maa minnu ye pilaki ta fala ye a kun fɔlɔ olu ka pilaki dili daminɛn'u ma alamisa tɛmɛnen baara in ale bɛ sen na sa u y'a jira sa ko maa 200 ɲɔgɔn ko o de kɔni kun taara i ka sɛbɛn don nka a yɛrɛ k'a fɔ sa ko baara min daminɛ kabini juin kalo tile 15 maa 30 ɲɔgɔn ko olu ka pilaki kɔni bɔra ka ban directeur min bɛ san yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Ahmed Aseko Atani ye ale y'a jira sa ko baara in kɔni bɛ to sen na sa fo dɔgɔkun wɛrɛ yaasa maa minnu bɛ sa olu bɛ se k'u ka fɛnw sɔrɔ cogo nka min ye pilaki tali ye fala ye kalo 6 o de fɔlen don an sɔnkokaw fɛ yen bana kunbɛn ko ka fisa ni bana furakɛ ye min ye ninakili banaw ye ka se ka olu kunbɛli baara kɛ furaji di dɔ bɛna sigi sen kan n'o ye arismetisini ye o bɛna di denmisɛnninlakaw ma fala ye médecin chef y'a jira sa k'olu kɔni ka fanfɛla la min ye ninakili banaw ye o de ka jugu kosɛbɛ denmisɛnninlakaw a b'olu de sɔrɔ kosɛbɛ k'u n'a kɛ sa ni maaw mana u na t'u nɔfɛ han da ni da u na wuli ka taa denmisɛnninw ɲini yaasa cogo min na nin furaji bɛ se ka di u ma Bamako yan Burkinakaw fɛ fala ye kɔka kibaruyaw la olu ka douanelakaw y'a jira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 9 u y'u bolo da min ye maramafɛnw ka taa se minɛnw ma n'o ye jagokɛminɛnw ye u y'u bolo da olu ka koyi wulikajɔ in kɛra juillet kalo tile 4 ka dugu jɛ tile 5 la a y'a to sa min ye minɛn minnu sera k'o minɛ o ye 4,564 ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ye minɛnw ye sa minɛn minnu kɔni n'olu bɛna taa don yuruguyurugu la u ka jamana kɔnɔna na a musaka sefa wari $114 ko a bɛ bɛn o de ma Senegalikaw fɛ yen maa 4 alamisa tɛmɛnen ko olu taara yira kunungo alamisa olu taara yira kiiri tigilamaw la sabula k'u ye yɔrɔ sawulen dɔ ta sa u maa 4 dɔrɔn de donna a kɔnɔna na u ye mun kɛ yen sa sigana kɔni yera ko la o la sa i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye cɛ ni cɛ ka jɛ fala ye muso ni muso ka jɛ o kɔnnen don kosɛbɛ wɔlɔfɔw fɛ yen o sigana kama sa k'u kɔni taara n'u ka ko ye kiiri bunakun kan Benenkaw k'olu bɛna kuma kunnafoni dicogo falen fala ye ko sa Benenkaw fɛ yen ko lajɛ o lajɛ bɛ kɛ gouvernement tɔgɔla lajɛ fɛn bɛ kɛ gouvernement ka conseil des ministres faso bɛna baara o baara kɛ sa k'u ka kanw ko k'a fɔ o la ko n'u tilara ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye la u k'a fɔ u ka kanw na yaasa ko dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min na ko nɔn tɛ k'u ye dɔ kɛ nanzarakan fɔli la premier ministre ko ale n'u ka jamanakuntigi k'u sinsinna nin ka conseil des ministres la ko wa k'a décision bɔra ka ban a bɛ ka lawaleyali yɛrɛ daminɛ conseil des ministres mana ban o fɛn fɛn mana ban o maaw ka kuma u ka kanw la u ka dugudenw bɛ kan minnu mɛn yaasa dugudenw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ u tɔgɔ la cogo min na Gabon kiiri tigilamaw y'a jira sa k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli boloda Ali Bongo ale furumuso n'o ye Sylvie Bongo Odimba ye ka taa ale juguya la nin waati in na u y'a jira sa k'a fɔ ko a ye nafolo minnu karabu k'olu la yɛlɛma ka taa Genèvekaw fɛ Suisse k'olu sɛgɛsɛgɛli baaraw don yaasa a bɛ se ka dɔn cogo min na jamana ka sɔrɔ yɛrɛ kun ye mun ye nin na Sudankaw fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen ale fana kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛli wuli Sudankaw fɛ yaasa k'a dɔn k'a fɔ cogo min na maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka maafa damatɛmɛ sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ Wuranakaw ta ɲɔgɔnko o jɛkulu maaw dan bɛ se ka sigi u ka ko la cogo min na yaasa u bɛ se ka bila kiiribulon ale kan Zimbabwe jamanakuntigi n'o ye Emerson Mnangagwa ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko sariya sunba a yɛlɛmali baara min kun fɔra olu kɔni san 2 farala ale ta kan fo san 2030 sa ale kɔni bɛ fanga la nin waati in na Zimbabwekaw olu fɛ yen Faransi funteni barika bonyana kosɛbɛ funteni ye tiɲɛni caman kɛ Faransikaw fɛ yen kɔlɔsili yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko maa yɛrɛ tɛ se ka foyi fɔ a danko la nin waati in na min ye États-Unis ni Iran ye ko kɛlɛ ma ban halisa fala ye ɲɔgɔn kɛriw o bɛ sen na min ye États-Unis ye ale ye jaabili kɛ ka ɲɛsin Iran ma sabula États-Unis ka daga yɔrɔ minnu bɛ Kuwaitikaw fɛ ani Bahrain Iran kun y'olu gosi yaasa ka se k'u jaabi olu fana ye Iran yɛrɛ dugukɔnɔna ka gosili ta ka ɲɛsin olu ma maa 14 o de fatura min ye maa 78 olu kɔni joginna dɔgɔkun tɛmɛnen na Sinikaw fɛ yen
sanji ale de kɛlen don ka tiɲɛni kɛ bi kosɛbɛ maa 39 o de kɔni fatura u y'a yira sa ko maa 9 tununa nka min ye dugukolo fana datugulen don maa caman da la fɛɛrɛw sigilen n'u fɛ sa yaasa u se cogo min na ka se ka o mɔgɔw olu labɔ japonkaw fɛ yen fala ye ko muso dɔ ale ni maa min bɛ so kelen kɔnɔna na k'a y'o da kala han k'a daburu k'o kala ka duuru don fiɲɛ na maa ko fɔlen san 42 u ko k'u b'a minɛ waati min k'a taara don jama dɔw cɛla k'a fɔ ko k'ale dɛmɛ a kɔni bɛ ka ɲini sa ko min ye maa in ye a ye nin waleya min kɛ nin ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o t'an ka lajɛ tun bɛ ka kɛ turikikaw fɛ yen fala ye lajɛ in kun cɛlen min ye turiki jamanakuntigi ye n'o ye Recep Tayyip Erdogan ye fala ye k'a ye pistolet kelen di jamanakuntigi bɛɛ ma maa ɲɛmaa fɛn fɛn tun bɛ yen a ye pistolet kelen d'u ma ka tila ka yamaruya d'a kan k'u bɛ se ka bɔ n'a ye k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ turiki kɔnɔna na nka Gilɛw ka premier ministre ale ko k'a tɛ se ka taa n'a ye ko doncogo t'a la olu fɛ yen ko n'ale taara n'a ye ko nin ye bonya degunnen ale bolo n'ale taara ni nin ye a tɛ se ka don n'a ye ko hali n'o y'a sɔrɔ Erdogan ye sɛbɛn d'a kan k'a nin'a la de k'olu fɛ yen k'a tɛ kɛ ten k'ale tɛ se ka taa n'a ye k'a jafara ka bonya in kɔ anw tɔ an dara n'an ta ye fala ye anw dara n'an ta ye coupe du monde halisa ko Egypte diminen don fala ye u ye u ka fédération ale y'a yira sa ko ni Argentine ka ntolantan banna 3-2 la ko namara kɛra olu la FIFA maaw kɔni u y'u jaabi ko VAR bɛ yen wa min ye FIFA ye arbitre ale tɛna olu labila maa si ye ka kɛ ni nin waleya in ye Egyptiens kɔni u ka dusukun ka jira kosɛbɛ u y'a yira sa ko se wɛrɛ kɔni t'u ye nka k'a yira k'a fɔ k'u namarala kɔni k'o fɔli se b'u ye sifinnakaw ka farikolo ɲɛnajɛ min kan ka kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen fala ye n'o ye basket ye san 18 Nigeria ale tun bɛ ndolanci la Burkinakaw fɛ yen min ye Nigeria ye ale ye se sɔrɔ segi o kan ka kɛ sa nin kalo in tile o kɛra kunu a yira sa k'a fɔ sa min ye maa minnu mana se sɔrɔ olu ka taa ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen denmisɛnnin minnu si ma san 18 sɔrɔ olu ka bolola balontan ye o ye n'o ye basketball ye coupe du monde Faransi ale ni Espagne de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kununko Faransi ye 2-0 ale y'o kɛ Maroc la Maroc bɔra tulon na pewu su in na sisan yanni an ka don min ye Espagne ye ale fana ye 2-1 kɛ Belgique la o kɔrɔ Faransi ale ni Espagne de bɛ bɛn sini sa Norvège ale ni Angleterre tɛ o seba o ni Argentine ale ni Suisse seba de ti bɛn wa n'olu sebaw bɛnna o kɔrɔ sa ko mun mana se olu fana na olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ final la minnu mana gosi olu bɛ 3e place ta coupe du monde yɛrɛ sera a banyɔrɔ la fala ye ndolantan min kɛra la sa o ka ca ni mun tɔ tora ye an bɛ dugawu kɛ ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ fala Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala sɔnna a ma